jamana na fɛn min ye général de division Abdoulaye Mayiga ni ale ye jamana premier ministre ye a ye fɛn min ye orange ɲɛmaso ayiwa a ye olu bisimila a yɛrɛ jabala la ayiwa sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye orange ɲɛmaso wulila ka se jamana ɲɛmaw ma ayiwa ni ka taa foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di u ma ka kɛɲɛ ni ayiwa badenya min bɛ orange mali ani mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fɛn min ye jamana ye danaya min ta k'a da orange mali baarakɛlaw kan ayiwa n'u wala k'o baaraw lawaleya ayiwa ka taa foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ta k'a di jamana ɲɛmaw ma ka jira k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen la ayiwa n'u kɔni wulila k'u jɔ ayiwa n'u y'u gosi fɛn min ye orange mali ye i b'a sɔrɔ a jɔn bɛ u kɔfɛ a kɛnɛ kana na fɛn min ye premier ministre ye a nisɔndiyalen a ye dugawu don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ayiwa ne ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la orange mali mɔgɔw ma ka jir'u k'a fɔ kabini u nafolo dama mali la ani sisan cɛ ayiwa fɛn min ye telefɔni ko kɔni ta fanfɛla la ayiwa fɛn min ye baaraw kɔni olu kɛra a kɛcogo la o kɔfɛ ayiwa u y'u sen don baara la n'o de ye maa dɛmɛ ye ayiwa dɛmɛ k'a ta ka ɲɛsin jamana ma ayiwa ko o waleya minnu fana kɛla ko u ye ko ye ko min ayiwa na a bɛ ŋɔni belebele sama ka bɔ ayiwa jamana ɲɛmaw kɔni sen na ayiwa o kɔni bɛ se k'a fɔ ko orange kɛra jigiyaba ye ayiwa jamana in yɛrɛ mɔ ayiwa ka dugawu k'u ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di u ma k'u waleɲuman dɔn ka yafaamuya b'a la ka dugawu di u ma ala ka jɛ k'a mɛn si la